La période qui s'est écoulée wagati min ni o tɛmɛna entre septembre 1963 et septembre 1964 k'a daminɛ san 1963 o tulafin kalo kana bila san 1964 o tulafin kalo la comme l'année de démarrage décisif de l'industrialisation de la République du Mali. Ko o kɛra san ye san min ni o kɛra ɲɛta latika san ye Mali ladani sokow olu dabɔli san. Les réalisations déjà intervenues. Baara minnu ni olu sera ka kɛ kaban. La Sokoma à Baginda. Sokoma sigira sen kan Baginda. L'huilerie de Koulikoro. Koulikoro tuludilanyɔrɔ sigira sen kan. La chaîne des abattoirs frigorifiques. Bagan fagayɔrɔ sigira sen kan. L'usine de Granito. Granito fantogo sigira sen kan. Ou en cours d'intervention. Wala baara minnu tɔ bɛ sen na. La sucrerie de l'Office du Niger. Sukaro dilanyɔrɔ min bɛ kɔlɔn kɔnɔ. Les rizeries. Malo sɛnɛyɔrɔ. La meunerie. Sumankisɛw bɛ bayɛlɛma yɔrɔ minnu na ka a kɛ mugu ye ka dumunifɛnw dilan ni a ye. L'usine de cigarettes et d'allumettes. Siramɔɲɔw ani takalaw bɛ dilan yɔrɔ min na. Le combinat textile. Finiw bɛ dilan minɛn minnu na. La cimenterie. Faramugu dilanyɔrɔ. L'usine de céramique. Bɔgɔ dilanyɔrɔ. Pour ne citer que celle-là, etc. Ka nin dama-damaw fɔ a tɔ bɛ fururu. Ces réalisations O baara minnu kɛra représentent comme signification et comme portée un changement radical, total, par rapport à l'époque coloniale. Kɔrɔ minnu bɛ u la ka olu da kɛnɛ kan o de ye ka yɛlɛmali belebele ka o don yɛlɛmali min ye yɛlɛmali dafalen ka a sanga jɔnya wagati la par rapport à la situation exclusivement agricole de notre pays, ka a ɲɛsin an ka jamana a bɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnnen min dɔrɔn na sɛnɛko nasira fɛ dont toutes les richesses, toutes les matières premières étaient drainées vers l'extérieur. Ni o nafolomafɛnw bɛɛ lajɛlen a sɔrɔta kunfɔlɔw bɛɛ o kun bɛ dɔɔni ka taa ni u ye jamana kɔ kan et qui servaient de déversoir wa o kun bɛ kɛ bɔnyɔrɔ de ye au trop plein d'articles manufacturés des pays d'Occident. Ka a ɲɛsin farajɛla jamanaw olu ka bololafɛn dilanyɔrɔw ma. Cette ère nouvelle, Ni wagati kura min filɛ nin ye cette aube éblouissante d'indépendance économique, nin kɛnɛ faranda manamanata min bɛ sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya kofɔ ces perspectives radieuses nin jigisigi don nataw ouvertes grâce au travail collectif acharné de notre peuple, minnu dayɛlɛla ka sababu kɛ jɛ ka baaraw ye jɛ ka baara kologiri min ni o kɛra an ka jamana kɔnɔdenw fɛ grâce au travail d'explication et de mobilisation de notre parti, l'Union soudanaise RDA, ka a sababu kɛ wulikajɔ ani lafaamuyali baara minnu ni olu kɛra an ka bɛrɛbɛrɛli kuruga fɛ ni o ye USRDA bɛrɛbɛrɛli kuruga ye grâce à l'option socialiste du 22 septembre 1960, ka a sababu kɛ jɔsen ye jɔsen min sinsinnen don delakaya kan min bangena san 1960 o tulafin tile 22 grâce aussi ka sababu kɛ fana à l'entraide fraternelle des autres pays, balimaya dɛmɛni minnu fana ni jamana wɛrɛ minnu ye o lase an ma auquel je me plais ici à rendre l'hommage qui leur est dû. o dɛmɛni min kosɔn a bɛ diya n ye yan u ni bonya min ka kan ka o ta k'a lase u ma. Ces perspectives radieuses-là, camarades, Taamaɲɔgɔnw o don nata jigisigi kow méritent d'être saluées en ce jour de liesse populaire o barikadali ka kan ka kɛ bidon in na foroba ɲagali don comme une grande victoire, i n'a fɔ sebayaba comme une juste récompense de tous les sacrifices héroïques k'o kɛ i n'a fɔ lajalilan min ni a bɛ tali kɛ cɛsiri baaraba minnu ni olu kɛra consentis par les militants et les travailleurs de la République du Mali. o minnu kɛra tɔndenw ani baarakɛlaw fɛ Mali kanbe kɔnɔna na. Oh, il ne s'agit pas de sombrer dans une satisfaction béate, A kɔrɔ tɛ ko an ka bɔ ka bin nimisi wasa dantɛmɛ kɔnɔna na de déposer les armes et de se dépêcher de jouir des fruits de la victoire. ka kɛlɛkɛminɛnw bila ka teliya ka ɲagali sebaya tɔnɔ ko la. Il ne s'agit, nous l'avons dit, An y'a fɔ kaban k'a fɔ ko que d'un commencement. dɔwɛrɛ tɛ fɔlɔ dɛ nin ye a ko worobilanjirɔ ye. Seuls les jalons ont été posés. La bataille de l'industrialisation, Jusigilanw dɔrɔn de sigira fɔlɔ. Ladaniso sigili sen kan o kɛlɛ la bataille de la production sɔrɔ kɛlɛ est la bataille décisive du XXe siècle. o ye kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnen de ye min bɛ kɛ fagarɔkɛ 20nan na Et cette bataille-là ani o kɛlɛ min filɛ o ye est longue et dure. o ka jan ani a ka gɛlɛn. Nous avons certainement commis
et commettrons encore certainement des erreurs. Sigate ala fili dɔw ye an sɔrɔ wa sigate ala fɛnɛ fili dɔw na an sɔrɔ fana. Mais quel pays fait exception à cette règle? Nga jamana jumɛn de be yen min tɛ fili? L'essentiel Min nafa ka bon est de tenir ferme, o ye ko an jɔlen jijalen ka to, de demeurer lucide et vigilant, ko an yɛrɛ kɔlɔsi ani an ka bɔ an yɛrɛ kalama, de faire de l'analyse de chaque revers un tremplin pour de nouveaux succès, an bina yɔrɔ yɔrɔ la ka o kow sɛgɛsɛgɛ ka o kɛ sisɔrɔli kuraw olu kɛ yɔrɔ ye, de consolider sans cesse ses bases ka an ka jusigilanw ka olu barika bonya, pour avancer d'un pas plus assuré. walisa ka taa ɲɛfɛ ni sendaɲɛ ye sendaɲɛ min bɛ jigisigi kofɔ, Consolider ses bases ka jusigilanw banban pour la République du Mali k'a ɲɛsin Mali kanbɛ ma, signifie continuer d'accorder à l'agriculture toute la priorité qu'elle requiert. o ye ka sɛnɛ ka a ta ka a don ba la, sɛnɛ ni fɛn fɛn ka kan gale ka o kɛ sɛnɛko ta fan fɛ. Si j'ai commencé le bilan de cette année par le démarrage de l'industrialisation, Ni ne ɲinan san kimɛli ka o daminɛ ka jatew bɔ jate minnu bɛ tali kɛ ladiyanisokow la, c'est pour souligner la nouveauté de l'événement et sa signification profonde. a kun ye fɛn min ye kura ye nin ko la ka o jira ani kɔrɔ dumanba min bɛ a la. Il n'en reste pas moins que toute l'attention du parti du gouvernement A tɔ tɛ dɔrɔn k'a fɔ ko min ye jantoli ye ka a ɲɛsin fanga ani bɛrɛbɛrɛli kuruga ma. tous les soins jaloux du peuple vont vers l'amélioration, la diversification et la production agricole. Ani jamana kɔnɔdenw olu ka laɲini ye fɛn fɛn ye o bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka a ɲɛsin dɔ farali ma sɔrɔ kan fo ka na a ɲɛsin sɛnɛ bolofaraw olu cayali. Mettre en place les structures socialistes là où elles n'existaient pas. Bolofara minnu bɛ tali kɛ dɛlakaya la ka olu sigi sen kan yɔrɔw la yɔrɔ minnu ni a kun tɛ yen. Les parfaire là où elles existent. U bɛ yɔrɔ min na ka a tɔ la dafa yen. Améliorer, moderniser les techniques culturelles. Fɛɛrɛ minnu bɛ yen ni o bɛ tali kɛ sɛnɛ na ka o fɛɛrɛw lakuraya ka dɔ fara u kundamaw kan. Introduire des variétés nouvelles. Ka sɛnɛfɛn kuraw ka olu ladon sɛnɛ la. Augmenter la production et la productivité. Ka dɔ fara sɔrɔ ani sɔrɔ cogoɲaw kan. Faciliter la commercialisation. Ka sanni feere nɔgɔya. Voilà ce qui a été fait depuis le 22 septembre 1963. A filɛ nin ye fɛn min kɛra kabini san 1963 o tulafin tile 22nan. Et en dépit de mauvaises conditions climatiques. Hali k'a sɔrɔ k'a fɔ ko banda lihala sarituw ko olu ma ɲɛ. Et de pluies tardives qui ont affecté le mil et le riz. Ani sanji minnu ni olu mana u natumana ni o ye dadigi kɛ malo ani ɲɔ na. Et de la rosette qui a attaqué les arachides. Ani baki min ni o sera tigaw ma. On a enregistré néanmoins une bonne récolte dans l'ensemble. Bakuruba la sumanw olu ɲɛna. Notre satisfaction est grande An ka nimisiwasa o ka bon. de constater que la production du coton a battu tous les records, K'a ye k'a fɔ ko sɔrɔta kɔɔri la o tɛmɛna jatew bɛɛ kan. atteignant une augmentation de 412% en 1963-64 Ko dɔ farala kan kɛmɛdɔya 412 san 1963 ka na bila san 1964 na. par rapport à 1959. Ka o ta ko sanga san 1959 la. 15 763 tonnes de coton Kɔɔri a kiriti 10,773 ont été commercialisées contre 6 400 tonnes en 1962. olu feerela k'a sɔrɔ san 1962 la kiriti 6,400 dɔrɔn o de kun feerela. 105% de plus que les prévisions du plan. 105 o de farala kan an tun ye minnu jate minɛ a bonyana ka tɛmɛ olu kan. Le rendement moyen à l'hectare, Befɛrɛn kelen kɔnɔna na fɔcogo wɛrɛ la tari kelen kɔnɔna na sɔrɔ hakɛma si l'on considère la culture sèche, ni an bɛ dugukolo jalan kan sɛnɛfɛnw jate minɛ est de 300 kilos contre 200 précédemment. o ye kidɔ 300 ye fɔlɔfɔlɔ ta o kun ye kidɔ 200 ye. En certains endroits, Fan dɔw fɛ il atteint et même dépasse 3 tonnes à l'hectare. a bɛ kiriti 3 sɔrɔ befɛrɛn kelen tari kelen o kɔnɔna na kuma dɔw la yɛrɛ a bɛ tɛmɛ o kan. Notre satisfaction est grande également An ka wasa ka bon fana de voir les expériences tentées pour l'introduction de la canne à sucre et du thé
couronné de succès. K'a ye k'a fɔ ko dɔnniyaw bɛ ka si filɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ mangala sɛnɛli bɛ se ka fara an bolo la ani te k'a ye k'a fɔ ko o kow bɛ ka ɲɛ an bolo. Le gouvernement a contribué au bon résultat de la campagne agricole. Fanga jɔyɔrɔ bonyana sumanw na suman minnu sɔrɔla san kɔnɔna na. En distribuant 30 000 charrues. Fanga ye misidaba ba 30 de tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. 3 000 houes. A ye sɛnɛkɛdaba ba 3 tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. 2 000 herses. Bɔgɔkurutilan ba 2. 2800 pulvérisateurs. Serisirikɛla ba 2 ani 800. 84 000 litres d'insecticides. Fɛnɲɛnama fagalan o tɔngwa ba 80 ani 4. En faisant fonctionner également une quarantaine d'écoles saisonnières. Wa u ye kalanso 40 bɔ ɲɔgɔn ko ka o di minnu ni tuma olu bɛ kalan di mɔgɔw ma. En approfondissant l'encadrement rural. Ka dɔ fara fana cikɛlaw olu ka lakɔlɔsili la togodaw la. En poursuivant les travaux d'infrastructure et d'aménagement hydro-agricole. A taara ɲɛfɛ fana ni baaraw ye minnu bɛ yɔrɔw labɛnni kofɔ sɛnɛko ani jiko nasira fɛ. Des milliers d'hectares ont été aménagés. Tari 1000 sigiyɔrɔma caman olu labɛnna. Dans les diverses régions de la République. Kanbe a kafobolow caman kɔnɔna na. Des puits forêts. Kɔlɔnbaw senna. Des éoliennes mises ou remises en marche. Fiɲɛ bɛ toroko minnu lamaga ka ji ka o di walima ka yelen di olu caman fana labɛnna. Il faut également saluer comme un événement de grande portée. Foli ka kan fana ka a ɲɛsin ko ma ko min ni o ye ko belebele ye. L'entrée en masse sur le champ de bataille de la production agricole et de l'aménagement du territoire de notre vaillante armée révolutionnaire et populaire. Mɔgɔw caman donnen ka kɛ kulu ye kɛnɛ kana na kɛnɛ min ni o bɛ ci kɛli ka o kofɔ ani jamana kɛnɛw labɛnni n'o bɛ ɲɛsin an ka jamana nantigiw ma nantigiw minnu ye jamana kɔnɔdenw ka nantigiw ye na minnu bɛ yɛlɛmali kofɔ kow tagabolo la. De nos services de sécurité. Ani an ka lakana tigilamɔgɔw. Et tout naturellement de nos jeunes de service civique. Ani ka fara o fana kan an ka sifin minnu bɛ fasodenɲumanya baaraw kɛ. Défendre avec acharnement. Ka lafasali kɛ a kɛcogo bɛɛ lajɛlen na. Les armes à la main. Ka kɛlɛkɛminɛnw to u bolo kɔnɔ. La patrie et ses conquêtes socialistes. Faso a n'a ka wulikajɔ min bɛ ta ka a ɲɛsin dɛlakaya ma. Manier avec dextérité la daba du cultivateur. Ka daba minɛ ka a ŋanaya lamaga cikɛla ka daba kɔni. Voilà ce en quoi se distingue notre jeune armée et nos forces de sécurité. A filɛ nin ye cogo min na an ka sifinnantigi kulu ani lakana tigilamɔgɔw olu bɛ faranfasi cogo min na. Voilà ce qui les honore. A filɛ fɛn min bɛ u bonya. Voilà ce qui fait de nos soldats et de nos agents de sécurité les dignes fils de la République du Mali. A filɛ fɛn min bɛ an ka nantigiw ani an ka lakana tigilamɔgɔw min bɛ u kɛ den hɔrɔnw ye Mali kanbe jamana tɔgɔ la. Consolider ses bases pour le Mali. Ka jusigilanw banban Mali kosɔn. Signifie encore accorder toute l'attention nécessaire au secteur socialiste d'État. O kɔrɔ ye ko ka jantoli kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin bolofara min sinsinnen don jamana tɔgɔla dɛlakaya kan. Aux sociétés et entreprises d'État. Faso cakɛdaw olu ma. Qui avec l'agriculture et l'élevage. O min ka fara bagangɛn ani cikɛ kan. Sont les instruments indispensables de l'accumulation du capital national. Olu kɔni ye baarakɛminɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw ye minnu bɛ kɛ sababu ye manankun mantolaka ka sinsin. De la réalisation des objectifs. Kuntilennaw waleyali la. De notre premier plan quinquennal de développement économique et social. An ka fɛɛrɛ bolodalen fɔlɔ min bɛ tali kɛ san 5 la yiriwali la mɔgɔya ani sɔrɔ la. À cet égard, ka ɲɛsin o de ma. Les activités de la SOMIEX ka baaraw. Qui peut être considéré comme le pivot du secteur d'État actuel. Ni o jateminɛlen bɛ k'o kɛ bolofara ye bi bolofara min n'o bɛ sanfɛ jamana bolo. Ont pris plus d'ampleur. Olu ye yanganba de ta. Tout en assurant à l'extérieur la commercialisation de notre production. O bɛ kɛ sababu ye jamana kɔkanna na an ka sɔrɔtaw ka olu don sanni feere kɔnɔ. Et à l'intérieur l'approvisionnement des populations. Jamana kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw a bɛ kɛ sababu ye ka balo lase u ma. En les mettant à l'abri de toute privation et de toute spéculation. A bɛ u tanga dɔ farali la fɛnw sɔngɔ kan ni ka tila fana ka u tanga u balili la dumuni sɔrɔli la. La SOMIEX a pu réaliser cette année
Un bénéfice en accroissement de 52% sur celui de l'exercice précédent. Somiaksi sera ka min kɛ ɲinan san kɔnɔ a ye tɔnɔ min sɔrɔ yiriwali la ɲinan san kɔnɔ na kɛmɛdɔya o ye 52 ye ka tɛmɛ san tɛmɛnen kan. Ces résultats remarquables o jaabi ɲuman jɔnjɔn minnu sɔrɔla permettent une fois de plus à la SOMIEX o bɛ a to fana Somiaksi de contribuer de façon importante au financement de notre budget d'équipement ale ka jansali kɛ ka a ɲɛsin an ka fusuku ma fusuku min bɛ tali kɛ minɛnkow la avec une participation de l'ordre du demi-milliard. wa o bɛ u sen don o baara la ka se kundama ma kundama min ni o bɛ tali kɛ wuluma tilancɛ la. La pharmacie populaire jamana kɔnɔdenw ka furafeere cakɛda avec ses 20 succursales ani a bolofara 20 et ses 22 dépôts de médicaments a n'a ka furabilayɔrɔ 22 a réalisé cette année un chiffre d'affaires double de celui de 1962. ale ye baara kɛ nafolo kasabe min na o cayara siɲɛ 2 ka tɛmɛ nafolo la tun bɛ munumunu min cɛla ka bɛn ni san 1962 ye. En pratiquant des prix populaires, ka sɔngɔw sigi sen kan sɔngɔ min ye jamana kɔnɔdenw ka sɔngɔ ye. la pharmacie populaire démontre, s'il en est besoin, jamana kɔnɔdenw ka furafeereyɔrɔ a bɛ min jira nin yɔrɔ la yan ni kun bɛ a la k'a fɔ qu'il est possible de promouvoir une politique sociale et de réaliser des bénéfices. ko cogo bɛ se ka kɛ ka bɛrɛbɛrɛli sira sigi sen kan min bɛ hadamadenya kofɔ ani fana ka tɔnɔw sɔrɔ. Quant à l'énergie du Mali, ka ɲɛsin yelen funti cakɛda ma Mali gɔlɔminko ma support de notre industrie naissante, ni o ye an ka ladaniso bangetɔ jigi ye. elle a dans son domaine su faire face au développement sans cesse croissant de la demande d'énergie. a ka bolofaraw kɔnɔna na a sera ka a ɲɛsin laɲiniw ma laɲini minnu ni dɔ bɛ fara o kan tuma bɛɛ lajɛlen na. Par rapport à 1959, ka sanga san 1959 la la production d'énergie s'est accrue de 50%. yelen ko n'o ye gɔlɔminko ye dɔ nana ka na fara o kan kɛmɛdɔya 50. Celle de l'eau de 52%. ji ta fan fɛ kɛmɛdɔya 52. Le chiffre d'affaires de 85%. u bɛ munumunu nafolo min cɛla baara kɔnɔna na kɛmɛdɔya o kɛra 85 ye. On peut dire d'ores et déjà an bɛ se k'a fɔ kaban ko que les objectifs du plan en ce qui concerne l'énergie du Mali ko kuntilenna min tun bɛ an ka fɛɛrɛ bolodalen na ka a ɲɛsin yelen funti cakɛda la ni o ye faso ka gɔlɔmi ye ont été atteints avant terme. o laɲiniw bɛɛ sɔrɔla ka taa sɔrɔ a tuma yɛrɛ ma se. Enfin, k'a kuncɛ l'Office du Niger a su mobiliser judicieusement les immenses ressources humaines et matérielles kɔlɔn kɔnɔna o sera ka wulikajɔ kɛ a tuma ani a wagati kɔnɔna na k'a bɛn nafasɔrɔ sira minnu bɛ minɛnko ani hadamadenya sira fɛ mises à sa disposition. minnu bilalen bɛ a ka bolo kan. L'entreprise cakɛda dont la gestion était pratiquement toujours déficitaire à l'époque coloniale min ni a ka marali tuma bɛɛ lajɛlen na a tun bɛ bin de jɔnyafin wagati la. déficit avoisinant le milliard avant l'indépendance, bin tun bɛ kɛ nafolo min na o tun bɛ surunya wuluma kelen na ka kɔn yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛ. l'entreprise parviendra cette année, cakɛda in a bɛna se ɲinan san kɔnɔna na pour la première fois, ni na kɛ a siɲɛ gale ye grâce aux efforts de la direction des travailleurs, k'a sababu kɛ cɛsiriw la cɛsiri min ni a bɛ bɔ baarakɛlaw ka lasininda yɔrɔ à une gestion équilibrée. ka na ni mara ye mara min ni o basigilen don. Sa production actuelle de riz de coton d'excellente qualité a ka sɔrɔta ye min ye sisan kɔɔri ani malo la minnu ni o si ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ est recherchée sur les marchés extérieurs o ɲininen don kɔkan jamanaw dɔgɔfiyaw kɔnɔ et constitue une source appréciable de revenus pour la République du Mali. wa olu bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔdaw ye minnu nafa ka bon Mali kan bɛɛ ma. Bien d'autres sociétés et entreprises d'État ont accompli avec honneur la mission qui leur a été impartie. cakɛdaw caaman bɛ yen faso tɔgɔ la baara min kalifara u ma u y'o baara dafa ni bonya ye. Il n'est même pas possible de les citer toutes n tɛ se ka n da se olu bɛɛ lajɛlen ma dans cet examen forcément rapide de leurs activités. ka ɲɛsin nin kimɛli teliman ma min bɛ tali kɛ u ka baarakɛlenw na. Il s'agit ici d'aller à l'essentiel, min ko dɔ yan o ye ka i ɲɛsin a la kumabaw ma à l'élément nouveau et significatif. ka ɲɛsin fɛn kura ma kɔrɔbɛ min na. Cependant, il importe o n'a ta o ta
a nafa ka bon. Que les sociétés et entreprises d'État Ko cakɛdaw ani baarakɛyɔrɔ minnu bɛ faso tɔgɔ la, qui présentent des faiblesses, barikantanya bɛ minnu na, des insuffisances dɛsɛyɔrɔw bɛ minnu na, ou dont la gestion est simplement équilibrée, minnu ni olu ka marali ni o ye damakɛɲɛ dɔrɔn kɔnɔna na, il importe que ces sociétés et entreprises se ressaisissent sans délai a nafa ka bon ko o cakɛdaw ni o baarakɛyɔrɔw u ka u yɛrɛw latilen joona joona pour jouer pleinement le rôle dynamique qui doit être le leur dans l'économie nationale. walisa jɔyɔrɔba min bɛ yen min ka kan ka kɛ olu jɔyɔrɔ ye jamana sɔrɔ kɔnɔna na u ka o fa. La médiocrité ne saurait être tolérée dans le secteur d'avant-garde. nimisi wasabaliya diɲɛ tɛ se ka kɛ ni u ye bolofaraw la bolofara minnu ye bolomadayɔrɔ ye. Consolider ces bases pour la République du Mali signifie également ka jusigilanw banban mali kanbe ta fanfɛ o kɔrɔ ye fana ko mettre l'accent sur l'extension nécessaire de son infrastructure routière. a ka nafasɔrɔ siraw ka sinsin kɛ olu walankatali kan nafasɔrɔ sira minnu bɛ tali kɛ sirakow la, Fluviale et aéronautique. jikanaw la ani sanfɛlaw la fiɲɛ kana la. Actuellement, an bɛ don min na i n'a fɔ bi plus de 700 km de routes ont été bitumées sira a kuden 700 bɔ ɲɔgɔn ko olu bɛɛ lajɛlen kɛra manaji ye. contre 300 en 1961. san 1961 na kuden 300 dɔrɔn de tun bɛ yen. Et il est tout à fait raisonnable ani a bɛnnen don k'a fɔ de penser que les 1500 km prévus pour 1966 ka miiri k'a fɔ ko kuden 1500 min ni o bolodalen bɛ ka bɛn ni san 1966 san ye le seront effectivement. siga tɛ a la o bɛna kɛ k'a dafa. Les travaux réalisés en 1963-64 baara minnu ni o kɛra ka daminɛ san 1963 ma ka na bila san 1964 ma ou en cours walima minnu bɛ sen na concernent o bɛ ɲɛsin l'élargissement, le bitumage de la route Bamako-Ségou, o bɛ ɲɛsin dɔ farali la sira kan sira min bɛ bɔ bamako ka taa segu ani manaji dali o sira kan, l'aménagement et le bitumage de la route Bougouni-Sikasso-Zégoua, frontière Côte d'Ivoire, sira min bɛ bɔ buguni ka taa sikaso ka taa zegwa min ni o filɛ nin ye an ni Côte d'Ivoire jamana dancɛ la, o sira dilanni ani manaji kɛli o kan et la construction du pont de Koro. ani koro sen jɔli. Les routes Sianso-Kemparana-Kuchala, sira minnu bɛ ka bɔ siyanso ka taa kimparana ka taa kucala, Bla-Kuchala, Bamako-Kulikoro, sira min bɛ ka bɔ bila ka taa kucala, sira min bɛ ka bɔ bamako ka taa kulikoro, Kabara-Tombouctou. sira min bɛ ka bɔ kabara ka taa tɔmɔkutu. L'ensemble de ces travaux nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan s'élève à 4 milliards 750 millions de francs maliens. o bɛ bɛn mali wari a wuluma 4 ani kɛwulu 750 ma. Il convient de citer également au niveau de l'aéronautique a bɛ bɛn fɛnɛ da ka se pankurunko o nasira ma la confection de 2 nouvelles pistes d'atterrissage à Nioro et Yelimane. pankurujigi kɛnɛ kura 2 olu bɛna labɛn ɲɔrɔn ani yelimane. L'importance de l'extension de notre réseau national, dɔ farali an ka faso kulu kan tant au point de vue de l'interpénétration des hommes et des idées, adamadenw olu doncogo ɲɔgɔn na ani hakiliw kolonsɔncogo ɲɔgɔn na, qu'au point de vue du développement économique général n'échappe à personne. ka a ɲɛsin yiriwali ma sɔrɔ ta fanfɛla la bakurubaya la o ye fɛn ye min ni a dogolen tɛ mɔgɔ si la. Consolider ces bases pour la République du Mali ka jusigilanw banban mali kanbe tɔgɔ la signifie enfin o kɔrɔ ye k'a kuncɛ ko tenter de parvenir à une connaissance aussi exacte que possible, aussi précise que possible, de toutes ces richesses nationales, humaines et matérielles. ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walisa min ye dɔnniya dafalen ye n'a bɛ se ka perepere-latigɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ka a ɲɛsin nafolomafɛnw bɛɛ lajɛlen ma jamana kɔnɔ adamadenya ani minɛnkow olu sira fɛ. Cerner de près la réalité ka ko tiɲɛ ka a dɔn i kɔrɔ pour pouvoir ensuite faire des projections audacieuses mais sûres dans l'avenir. walisa ka jateminɛw kɛ kariya yɛrɛ kɔnɔna na nka fɛn minnu bɛ yen ni da bɛ kɛ olu la don nataw kɔnɔna na. Telle est la condition de réussite de toute planification rationnelle. nin kɔni ye sartu de ye sartu minnu ni o bɛ dannatigɛli kɛ ka a ɲɛsin fɛn bolodalen bɛnnenw bɛɛ lajɛlen ma. À cet égard, ka ɲɛsin o de ma notre jeune service national de la statistique
anga cakɛda kurani min bɛ ka a ɲɛsin bolodali ma. Puissamment aidé par le parti et le gouvernement, min dɛmɛnen don kosɛbɛ bɛrɛbɛrɛlikuruga ani fanga fɛ, est en train d'accomplir un travail d'importance majeure. o bɛ a la ka baara belebele de kɛ. Et nous fondons beaucoup d'espoir sur la grande enquête agricole ani an jigi dalen bɛ o kan fɛn caman na. A bɛna sɛgɛsɛgɛli ba min kɛ cikɛta fan fɛ, menée actuellement sur l'ensemble du territoire national. min bɛ ka kɛ sisan jamana duguw bɛɛ lajɛlen na. Disposer de données économiques et précises ka jatedenw jɛlenw sɔrɔ minnu pereperelatigɛlen don, est indispensable pour une utilisation rationnelle de nos richesses et de nos efforts o wajibiyalen don walisa an ka nafolomafɛnw olu bɛ se ka labaara a cogo la n'an ka baarakɛtaw. et il faut dire que dans ce domaine complètement négligé par la colonisation, an ka kan k'a fɔ ko o bolofara kɔnɔna na o min kɛra bolokɔfɛ fɛn yɛrɛ dafalen ye jɔnya wagati la, tout reste à faire par nous-mêmes. an ka kan ka segin fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka a kɛ an yɛrɛ ye. Camarades, si notre parti, l'Union soudanaise RDA, n taamaɲɔgɔnw, n'a y'a sɔrɔ an ka bɛrɛbɛrɛlikuruga ni o ye USRDA ye, si notre gouvernement ni an ka fanga, accorde tant d'importance à la production, ni o bɛ ka nafaba de don sɔrɔ la, tant d'importance à l'industrialisation, n'a bɛ nafaba de don ladani sokow la, ce n'est pas, bien entendu, pour le vain plaisir d'exhiber des statistiques triomphales, a kun tɛ gwanzana dɔrɔn ka se ka bolodali gwanzanw ka olu jira min b'a jira k'a fɔ ko an sera k'an ye ɲɛ sɔrɔ, de montrer à des visiteurs des usines, ka fantogow ka olu jira kunfan bɔlikɛlaw la, de jouer aux apprentis sorciers du développement pour le développement. ka an yɛrɛ nɛgɛn na yiriwali ko kumaw ye yiriwali ta fan fɛ. Non, Ayi, si nous nous sommes entièrement mobilisés ni an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ pour changer coûte que coûte, walisa ka yɛlɛmali don cogo bɛɛ lajɛlen na, vaille que vaille, a mana kɛ ɲɛ o ɲɛ ma, les mauvaises conditions économiques actuelles, ka yɛlɛmali don lihalajugu minnu bɛ yen sɔrɔ ta fan fɛ bi, archaïques et désuètes, minnu ye fɔlɔkow ye ni tɛmɛ kɛra u kan. c'est que nous avons comme objectif O kɔrɔ ye nin ye ko kuntilenna min bɛ an na et comme idéal ani ŋaniya min bɛ an na, de changer l'homme o ye ka adamaden yɛlɛma en changeant ses conditions matérielles d'existence. ani ka yɛlɛmali don a ka ɲɛnamaya la minɛnko ta fan fɛ. En cela, O de la nous de l'Union soudanaise RDA, an minnu bɛ USRDA kɔnɔ, nous demeurons fidèles an bɛ to kantigi ye. à toute la tradition humaniste Tagabolo fɛn fɛn de bɛ laadalako la min sinsinnen don adamadenya kan, an bɛ t'o kan, et scientifique du socialisme, ani minnu bɛ dɔnni kofɔ dɔnni minnu ni olu sinsinna ye dɛlakaya ye. aux idéaux les plus élevés de l'humanité progressiste. Hakilina minnu ni olu kɔrɔtalen don kosɛbɛ, min bɛ adamadenya ɲɛta kofɔ. Il s'agit là d'une tâche grandiose et délicate, Baara de ko dɔ ɲa, baara min ni a ka bon wa ni kɔlɔsi ka kan ka kɛ ni a ye. d'autant plus délicate que nous avons hérité d'une société Baara min ni a jantoli barika ka bon, an ye min sɔrɔ tiɲɛ ye sigida dɔ la. marquée par des dizaines d'années de dépersonnalisation coloniale, Sigida min ni dankari kɛra a la san tan sigiyɔrɔma caman, u bɔli la mɔgɔya yɛrɛ sawura la ka sababu kɛ jɔnya ye. par des siècles d'oppression féodale, San kɛmɛ sigiyɔrɔma caman papali la, papali min bɛ fangafin kofɔ. par les tares et les stigmates cumulés de ces deux systèmes. O kange fila minnu ni olu kɛra sababu ye ka na ni fiɲɛw ani ɲugutɔ ko minnu ye. Rien d'étonnant dès lors O la fosi tɛ yen tuguni min ye kabako ye, que nous ayons accordé une attention passionnée à l'éducation. ko an ye jantoli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka a ɲɛsin kalanko ma. La réforme de l'enseignement intervenue Yɛlɛmali min ni o nana ka na don kalanko la, pour faire pénétrer dans les esprits les nouvelles conceptions de la vie, walisa faamucogo kura minnu bɛ ɲɛnamaya la ka o ladon adamadenw hakili la. l'amour de la patrie, Faso kanu, l'amour de l'humanité, adamadenya kanu, la foi dans le progrès. limaniya ɲɛta la. En un mot, toutes les conceptions socialistes. Dakuruɲa kelen na miirina fɛn fɛn de bɛ ka a ɲɛsin dɛlakaya ma. La réforme de l'enseignement Yɛlɛmali min donna kalanko la, a cette année étendu ses effets bénéfiques à l'ensemble de notre système scolaire. ɲinan san kɔnɔ o ye a nafa walankatan ka a ɲɛsin an ka kalanko kange bɛɛ lajɛlen ma.
Le changement qualitatif radical dans les programmes yɛlɛmali dafalen ɲuman min ni o donna ɲɛwalankow la s'accompagne d'un changement quantitatif dans les effectifs. min bɛ fara o kan o ye yɛlɛmaliw ye hakankow olu ta fanfɛla la. Plus de 124 000 élèves a ka ca ni kalanden 124,000 ye. ont suivi en 1963-1964 les cours de l'enseignement fondamental du premier cycle. olu ye dugumakalan kunfɔlɔw sɔrɔ san 1963 ka na bila san 1964 contre 54 000 en 1959. k'a sɔrɔ san 1959 la dugumakalan kunfɔlɔ sɔrɔbagaw olu tun ye mɔgɔ 54,000 ye. Plus de 13 000 élèves ont bénéficié du deuxième cycle fondamental a ka ca ni kalanden 13 ye minnu ye kalan sɔrɔ ka bɔ dugumakalan kun filanan na contre 8 000 en 1962. k'a sɔrɔ san 1952 la minnu ye dugumakalan kun filanan sɔrɔ o tun ye mɔgɔ 8,000 ye. Presque 1 millier d'étudiants et de stagiaires poursuivent leurs études à l'extérieur kalanden kɔrɔbalenw minnu bɛ taa mɔgɔ 1,000 bɔ ɲɔgɔnko la ani minnu ye degenidenw ye olu bɛ ka u ka kalanw kɛ jamana kɔ kan contre un chiffre vraiment dérisoire avant l'indépendance. ka kɔn jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ɲɛ ni o hakan kun fɔra yɛrɛ o tun ye maloyako ye. Plus de 360 millions de francs maliens a ka ca ni mali wari a kɛwulu 360 ye ont été consacrés en 1963 à 1964 à l'achat de livres et fournitures par le gouvernement. o nafolo kasabi taara san 1963 ani san 1964 walisa ka livru kafaw sanni o ye ani kalangaminɛn tɔw fanga fɛ Contre 8 millions en 1959. k'a sɔrɔ san 1959 nafolo kasabi min taara o wagati la o tun bɛ bɛn kɛwulu 8 dɔrɔn de ma. 2 millions de cahiers ont été distribués gratuitement aux enfants. kalandenw bɛ sɛbɛnni kɛ gafe min kɔnɔ o kɛwulu 2 bɔ ɲɔgɔn ko o dira fu la denmisɛnninw ma Contre 300 000 en 1959. k'a sɔrɔ san 1959 la 300 dɔrɔn de tun dira. Plus de 331 000 livres scolaires a ka ca ni kafaw ye kafa minnu ye kalandenw olu ta ye o 300 ani 100 distribués également contre 15 000 en 1959. olu fana nana ka na tila kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ san 1959 dɔrɔn de tun don. Rien d'étonnant non plus. foyi tɛ yen tuguni min ye kabako ye. Eu égard à nos objectifs de libération totale de l'homme ka kɛɲɛ ni an ka laɲiniw ye laɲiniw minnu ni o bɛ tali kɛ adamaden a hɔrɔnyali dafalen na et d'éclosion de toutes les beautés cachées en lui, ani fɛn cɛɲumanw ye adamadenw na olu bɛɛ lajɛlen ka ci kɛnɛ kan. si l'année écoulée a été marquée sur le plan de la culture, n'a kɛra k'a fɔ ko san tɛmɛnen ni o kɛra fɛn ye fɛn min ni o jɔyɔrɔ bonyana lɔnniko sira fɛ par cette magnifique semaine de la jeunesse, k'a sababu kɛ nin dɔgɔkun cɛɲumanba min filɛ nin ye sifinw tɔgɔ la création originale de la révolution malienne, ni o ye fɛn min ni a ladana a basun yɛrɛ la an ka jamana a ka tagabolo yɛlɛmali fɛ. cette semaine de la jeunesse, nin sifinw ka dɔgɔkun min filɛ nin ye dans les pièces de théâtre, ɲɔgɔlɔnbaw la les ballets, jama ka jɛ ka dɔnkɛ la les chants dɔnkiliw la ont atteint une plénitude, olu ye dafalenya kundama sɔrɔ un niveau qui témoigne de la capacité de notre jeunesse o ye kundama sɔrɔ kundama min bɛ an ka sifinw ka sekow ka o jira à assumer un art nouveau, ka se ka kusanya kura ka o da kɛnɛ kan une conception nouvelle de la vie ɲɛnamaya a faamucogo kura k'o o da kɛnɛ kan et des rapports sociaux à la mesure de l'homme nouveau, ani jɛɲɔgɔnyaw mɔgɔnya sira fɛ min bɛ bɛn mɔgɔ kura ma bâtisseur de la société socialiste. min ye sigida sigibaga ye sen kan sigida min ni a sinsinnen do dɛlakaya kan. Nos artistes nationaux an ka kusayanlandi faso kɔnɔ yan qui ont également remporté le premier prix au Théâtre des Nations à Paris olu ye lajali fɛn fɔlɔfɔlɔ sɔrɔ jamanaw olu ka ɲɔgɔlɔnbɔ la Paris mettent leur grand talent au service exclusif de la révolution du peuple. olu bɛ u ka dɔnko ka o bila jamana ka yɛlɛmɛbolo baara de la. Rien d'étonnant fosi tɛ yen tuguni min ye kabako ye. à ce que nous ayons cette année encore consacré tant de soins
à la santé des populations. Ko anga a ye tuguni ɲinan san kɔnɔ ko an ye nin baara ninnu bɛɛ kɛ ka a ɲɛsin malikaw ka kɛnɛya ko ma. Tant de soins à leurs loisirs. K'an seko bɛɛ kɛ u ka diɲɛ kow la. Tant de soins à la construction de logements décents. Ka an seko bɛɛ lajɛlen kɛ so ɲumanw olu jɔli la. Rien d'étonnant. Fosi tɛ min ye kabako ye tun. À ce que les travailleurs de la République du Mali Ka d'a kan Mali kanbe baarakɛlaw aient consenti cette année encore tant de sacrifices. olu ye u yɛrɛ di kosɛbɛ kosɛbɛ baara ma. Si nos travailleurs Ni an ka baarakɛlaw acceptent des diminutions de salaire, olu sɔnna dɔ ka bɔ u ka saraw la. alors qu'ailleurs les syndicats déclenchent des grèves pour leur augmentation, Ka taa sɔrɔ fan wɛrɛw fɛ lafasalitanw olu bɛ furukufurukuw kɛ ka baarabilaw kɛ walisa dɔ ka fara u ka saraw kan. c'est que nos travailleurs connaissent parfaitement les nécessités de la construction nationale O b'a jira k'a fɔ ko an ka baarakɛlaw bɛ a dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ fɛn min ka kan ka kɛ walisa jamana ka jɔ. le prix à payer pour la liberté et la dignité. Fɛn min ka kan ka kɛ walisa kannabila ani hɔrɔnya o ka sabati. C'est que nos travailleurs, O kɔrɔ ye ko an ka baarakɛlaw groupés au sein de l'Union nationale des travailleurs du Mali, minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔn ye min bɛ an ka faso baarakɛlaw kofɔ. savent que le pouvoir politique en République du Mali Olu b'a dɔn k'a fɔ ko bɛrɛbɛrɛli fanga Mali kanbe kɔnɔna na est un pouvoir populaire, ko o ye jamana kɔnɔdenw ka fanga de ye. que l'État est l'État du peuple, Ko kafo o ye jamana kɔnɔdenw ka kafo ye. que toute son action tente à créer les conditions objectives de l'élévation du niveau de vie du peuple, Ko a ka baara bɛɛ lajɛlen de bɛ ta ka a ɲɛsin cogo bɛnnen na dɔ farali la jamana kɔnɔdenw olu ka ɲɛnamaya kundama kan. à créer les conditions objectives de son bonheur, tant matériel que spirituel. Ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan min bɛ se ka a to a ka hɛra o ka se ka walankata diinako ta fan fɛ ani bololafɛnko ta fan fɛ. Parti du peuple, Jamana kɔnɔdenw ka bɛrɛbɛrɛli kuruga au service exclusif du peuple. min bɛ baara la jamana kɔnɔdenw dɔrɔn ye. Tel est, telle demeure notre glorieux parti, l'Union soudanaise RDA. O de ye wa o de bɛ to an ka bɛrɛbɛrɛli kuruga nɔrɔma USRDA bɛrɛbɛrɛli kuruga. Cette confiance absolue du peuple en son parti O danaya kelen pe min filɛ o ye jamana kɔnɔdenw bolo ka ɲɛsin u ka bɛrɛbɛrɛli kuruga ma en ses dirigeants ka ɲɛsin a ka ɲɛmɔgɔw ma. fait une obligation à chaque militant de l'Union soudanaise RDA O bɛ a wajibiya tɔndenw bɛɛ kelen kelen kan USRDA kɔnɔ de donner le maximum de lui-même pour la cause des masses, ko a k'a yɛrɛ seko damajira bɛɛ kɛ jama bɛɛ lajɛlen kosɔn. de cultiver en lui-même les vertus d'abnégation, de sacrifice, de dévouement, d'amour ardent et désintéressé du peuple. Yɛrɛdili danbew ka olu kɛ a yɛrɛ la ani jijali ka kanuya yɛrɛ yɛrɛ k'o kɛ a kɔnɔ kanuya min ni a dulonnen tɛ fɛnko la jama bɛɛ lajɛlen kosɔn. Cette confiance fait obligation à chaque militant, O danaya o bɛ a wajibiya tɔndenw bɛɛ ma à quelque niveau qu'il se trouve, a mana kɛ kundama o kundama na d'approfondir ses connaissances politiques et idéologiques, a ka dɔ fara a ka dɔnniyaw kan bɛrɛbɛrɛliko o nasira fɛ ani kuntennaw nasira fɛ d'enrichir sa personnalité, ka dɔ fara a yɛrɛ ka mɔgɔya kundama kan. de développer toutes ses qualités révolutionnaires, Jogo ɲuman minnu bɛ a la yɛlɛmali o ta fan fɛ ka caman fara olu kan bref, ka kuma fɔ ka surunya. cette confiance fait une obligation à chacun de nous O danaya o bɛ a wajibiya an bɛɛ kelen kelen kan de devenir un soldat aguerri, trempé et de se mettre inconditionnellement, de jour et de nuit, en sa personne et en ses biens, au service de la grande et noble cause socialiste. ka kɛ kɛlɛkɛcɛ jolen ye min labɛnnen don cogo bɛɛ lajɛlen na ka a yɛrɛ bila dɛlakaya o ka baara la o baara min ye baara senuman ye sartu foyi tɛ a la su fara tile kan a yɛrɛ ni a bolofɛnw Face à ce peuple ka a ɲɛsin o jamana kɔnɔdenw ma qui se forge min ni o bɛ ka labɛn et se purifie à travers ce labeur et ce sacrifice, min ni a bɛ k'a yɛrɛ saniya a ka baara belebelew ani a ka yɛrɛ diliw fɛ face à cette force invincible ka ɲɛsin o fanga ma se tɛ sɔrɔ min kan que constitue la conscience du peuple mobilisé o min ye jama wulili ka jɔ o ŋaniya ye face à la noblesse et à la grandeur de nos objectifs.
ka kɛɲɛ ni an ka kuntilennaw o saniya ani u bonya ye. Comme elle apparaît mesquine, dérisoire et misérable, toute complaisance à l'égard de ceux qui placent leurs intérêts personnels au-dessus de l'intérêt national. I n'a fɔ a ye cogo fɛ a ka misɛn kɔliko don fɛn cɛjugu don mɔgɔ o mɔgɔ ni olu de bɛ a ɲini k'a fɔ ko u yɛrɛ kunni ka nafa ko u na o makara o nafaw ka olu bila bɛɛ lajɛlen ka nafa sanfɛ. En ce 4e anniversaire de notre libération, an hɔrɔnyali o sankunbɛn 4nan in kɔnɔna na nous militants de l'Union soudanaise RDA, an minnu ye USRDA a tɔndenw ye nous avons la certitude a jɛlen bɛ an ma ko que nos efforts et nos sacrifices ko an ye baara ni yɛrɛdili minnu kɛ seront couronnés de succès, ko olu na sabati que nous aurons suffisamment de cette force et de cette foi ko an na caman sɔrɔ ka bɔ o fanga ani o limaniya yɔrɔ qui soulève les montagnes pour bâtir une société socialiste où chacun aura droit à ce qu'il mérite. min bɛ kuluw kɔrɔta walisa ka sigida sigi sen kan sigida min sinsinnen do dɛlakaya kan sigida min kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛna i niyɔrɔ sɔrɔ i ni min ka kan Tout ce qu'il mérite, i ni fɛn fɛn ka kan où tous jouiront des fruits délicieux du travail et de la connaissance. bɛɛ lajɛlen bɛna ka na bɔ baara ninnu ma baara min ni o ye dɔnniya o nafa ye. Excellences, mesdames, messieurs, honorables invités, maabaw cɛw ani musow bonya dalen bɛ maaba minnu kan camarades de l'Union soudanaise RDA, an taamaɲɔgɔn minnu bɛ USRDA kɔnɔ voilà donc le message cikan de filɛ nin ye qu'au nom du bureau politique, bɛrɛbɛrɛli sɛbɛnda tɔgɔ la à l'aube de la 4e année de notre indépendance, je me devais de vous apporter. an ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san kunbɛn 4nan kɛnɛbonda fɛ n tun ka kan ka nin ci de lase aw ma Et permettez-moi de dire pour terminer, a y'a to n ka nin fɔ walisa ka bɔ kuma na vive l'amitié et la paix entre tous les peuples du monde, teriya ni hɛrɛ ka ɲɛnamaya diɲɛ mɔgɔw bɛɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ vive la solidarité des peuples d'Afrique, d'Asie, d'Amérique latine, ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɛnamaya golofinakaw azigun ani ameriki woroduguyan fanfɛ bolo vive l'unité africaine, golofinaka kelenya ka ɲɛnamaya vive la République du Mali. mali kanbe o ka ɲɛnamaya